Balima Anyakuma, très urgent. Balima billet mercredi 19 août 2026. Maliens et Anga Sorasik Bichegeni Flamou Blarakabo Kidali. Asimi Gotaye Akti Doke Akera Moloyadi. Ka Soraso Blaukata Kuma Kafo Kubale Asimi Goitako. Ka Soraso Blaukata Fo Kolubenata Kidali récupéré. Alors qu'on a sorti Tawere ou bien Mogo nous bolode, mais amena kumaka in kala, amba yini efela mogo fait front de libération de l'Azawad, amba yunu fait. Sorati Tchaboraka kuma mufo ou kana diminde. Asimi Goitabeka Mali armée politisée di, ou kaboka campagne ka ali, parce qu'avec a strand sorati to karata dibi, mais ambe kumaka in kala fola perambe du détail to kono, malion bi vidéo to ko film terminé. Aou nyanga janga kumaka inami. Tobe kan armée malienne tobe kan en prêt no bi ka faralu kan an ga ta Kidal an ga sen ga ta Kidal parce que Kidal ye Mali dugu dɔ ye Kidal ye Mali ta ye e yɛrɛ ka kuma dɔ la i b'a fɔ ko Mali fa si tɛ kɛ mɔgɔ si ka batɛmɛsira ye donc an b'o engagement ta ye k'a fɔ an prêt no ka fara armée malienne tobe kan banabaatɔ mun man cɛla n'u kɛnɛyana o fana bɛ fara an kan donc an b'o layidu ta ye n bɛ Mali population fo m'a ɲini Mali population fɛ fɛnɛ a ka to ka armée kɔ a ka fara armée. Ni y'a campagne ma yɔrɔ nin de wala an ka to armée kɔ an ka fara armée kan ko ka sumaya a bɛ tuguni a bɛ Asimi tanto kuma caman fɔ bon maliyɛnw ninnu bila cogo min filɛ ka bɔ Kidal normalement ninnu kun kan ka taga u kun kan ka ninnu fara ɲɔgɔn kan de ka taga n'u ye c'est à dire que k'u bila quarantaine na ka docteur bila k'u lajɛ k'u ka situation régulariser hali ninnu man ka taa u ka famille na directement u ka denbaw bɛ se ka t'u voir kan ka taa ni ninnu ye yɔrɔ spécial dɔ de la k'u hakili sigi ka psychologue d'u ma docteur ɲɛnamaw d'u ma k'u lajɛ mun de b'u la o de ye faso de ɲumanya ye. Nous bilara ka bɔ Kidal hala ma tɛmɛ tile 3 kan e taara n'u ye Kuluba k'u filmer o m'i bɔ dɛ ka tila k'u bila tuguni u k'a fɔ k'olu bɛna sigi ka taa Kidal libérer ninnu kelen ninnu minɛlen otage la ninnu ka vidéo bɛ yen ka Mali sɔrɔsiw lebuli ko bɔ a man di ne ye a vidéo bɛ ne bolo ni cɛ kelen bɛ ka kuma a bɛ ka Azawadi fasada u bɛ ka Azawadi fasada u ko vraiment ko fo k'u sa k'u tɛ se Azawadi bilen. Bon, Asimi ye pression de kan ninnu kan parce que a y'a daba yɛrɛ ka fanga de sauveli kama et puis ni kumakan min filɛ ni cɛ in filɛ ka nin fɔ Mali sɔrɔsi 200 ni kɔ wɛrɛ de bɛ FLA mɔgɔw bolo bon ninnu kumacogo min filɛ tan ne b'a ɲini FLA mɔgɔw fɛ front de libération de l'Azawad n b'a ɲini fɛ Ala kama aw kana fɛn kɛ Mali sɔrɔsi minnu b'aw bolo aw kana kojugu k'u la n b'a ɲini rebelles fɛ Mali sɔrɔsi minnu b'aw bolo otage la aw kana kojugu k'u la dɛ cɛ mun filɛ ka kuma wallahi sorasi tɔ minnu sigilen filɛ aw ɲɛda lajɛ dɔrɔn a b'a dɔn k'a fɔ pression de don Asimi bɛ ka nin ye politique de ye parce que a b'a dɔn a ye Kidali perdu minnu fana y'a fɔ u ka vidéo mani nkalontigɛla minnu y'a fɔ ko Kidali ma perdu sorasi cɛ yɛrɛ filɛ k'a fɔ k'an bɛ sigi ka taa Kidali récupérer ni fɛn min bɛ e bolo e bɛ t'o récupérer yan o ye kuma filanan ye et puis n bɛna yira aw la tuguni Asimi Goita a ye nin action min kɛ Asimi Goita a y'a yira de a ye Mali armée a y'a humilier de nin ye maloya de nin ye kunga suru de Mali sɔrɔsiw ma wallahi Ala Asimi Goita don min na FLA mɔgɔw front de libération de l'Azawad u ye Mali sɔrɔsi 82 min bila négociation ma kɛ dɛ u y'u bila de parce que u tun ye ko dɔ kɛ mais nin yɔrɔ la an bɛ Imam Diko fo an bɛ Umar Marko fo olu ka olu ye démarche mu Umar Marko ye démarche kɛ k'an ka sɔrɔsi wɛrɛw bila aw y'o kɛlɛ kɛ mais aw yɛrɛ taara ka a tɔnɔ ye san dɛ bon filanan fana mun ye an bɛ Imam Diko ko an ka sɔrɔsi caman bilara Imam Diko démarche kala an y'o kuma fana mais an bɛ Imam Diko fana fo la sabanan ye mun ye n bɛna maliyɛnw hakili jigin kuma kelen dɔrɔn kɔ don min na an ka sɔrɔsi 82 bilara Asimi Goita taara u taara nkalon tigɛ k'i profiter u y'a ye dɔrɔn sɔrɔsi 82 bɛna bila dɔrɔn u den ka tubabu cɛ bila ka k'i n'a fɔ échange de kɛra échange ma kɛ bon olu tila tuguni ka tugu yɛrɛ coron ka taa fɔ armée ka page sanfɛ k'olu ye combat de kɛ ko ka sɔrɔsi 82 bila
FLA mɔgɔ ninnu fana taara ka image bɔ sɔrɔsi ninnu bilatɔ la donc o ngalon bɔra bon sisan Assimi Goïta ka laɲini ye mun ye sɔrɔsi minnu Mali sɔrɔsi minnu bɛ FLA mɔgɔw bolo Kidali Assimi bɛ fɛ rebelle ka Mali sɔrɔsi minnu b'u bolo k'olu faga di Assimi ka plan o de o plan bɛ n'o secret fɔ yala kuma ka bon hakili Assimi Goïta bɛ fɛ di an ka sɔrɔsi minnu minɛlen bɛ otage la dɛ olu mɔgɔ ninnu ka dimi k'olu faga Assimi ka laɲini o de n bɛ n'o prévu de di aw ma prévu fɔlɔ ye jumɛn ye Assimi Goïta kuna sini FLA mɔgɔ y'an ka sɔrɔsi mɔgɔ hakɛ mɔgɔ 6 an taara mɔgɔ joli u ye Croix Rouge mɔgɔw wele u taara hélicoptère la ka taa an ka sɔrɔsi banabagatɔ mɔgɔ 6 ta ko ka t'u furakɛ Gawo o bɛ ka kɛ don min o su o kɛra don min dɛ o don sufɛla la Assimi Goïta ye Mali avion wuli ka taga rebelle ka position frappé Kidali o kɔrɔ ye mun ye aw kana an ka sɔrɔsiw de a y'a bɛɛ faga mɔgɔ min e ka sɔrɔsiw bɛ mɔgɔ min bolo otage la o bɛ ka hinɛ e la k'e ka mɔgɔ bila wagati min na o wagati ni kelen e bɛ ka taga olu frappé o ye de k'u la décourager parce que rebelle b'an ka sɔrɔsiw minɛli mun kɛ dɛ k'o image bɔli mun kɛ o bɛ armée démoraliser o bɛ armée tɔ muruti Assimi contre la Assimi otage ko in man di Assimi ye Assimi ka laɲini tɛ sɔrɔsiw minnu bɛ otage la o ka bila Assimi bɛ ka stratégie de kɛ a ka stratégie fɔlɔ ye jumɛn ye Assimi Goïta don min na u hinɛna an na ka Croix Rouge mɔgɔ ka hélicoptère bila ka taa Kidali k'an ka sɔrɔsi 6 k'o banabagatɔ ta k'o di an ma k'an k'olu furakɛ ne bolo i kan k'u nɛgɛn de an ka sɔrɔsi tɔ minnu bɛ u ka bila Assimi y'an to de la de don min na an ka sɔrɔsi 6 bilara ka taa Gawo ko ka t'u furakɛ o don kelen Assimi Goïta avion wuli ka taa Tinzawatène frapper ka taa Kidali frapper ka tila k'a fɔ ko ale rebelle ninnu ka mɔgɔ caman faga e ka somɔgɔ bɛ mɔgɔ min bolo a bɛ na fɔ sa mɔgɔ dɔ ye e den 2 ta otage la a ye 1 bila dɔrɔn e taara tigi kɛlɛ da o kɔrɔ i tɛ fɛ a ka 2nan bila di kuma bɛɛ filɛ donc a bɛ ka situation de créer bon ni sɔrɔsi cɛ bɔra sa k'olu bɛ taa Kidali libérer n'a bɛ taa Kidali libérer a sera ka taa fɔ télévision la k'a bɛ taa Kidali libérer a ye taa dɔrɔn sira filɛ kɔtaw ni Kidali cɛ bataw ni Kidali cɛ n'a bɛ fɛ ka libérer a ye mɔgɔw kulokɔrɔla to a ka lafiya a ye wuli dɔrɔn ka taa Kidali libérer ka taa Mali drapeau turu an k'aw jɔlen ye si vous êtes garçon mais nin bɛɛ ye politique de a sɔrɔsiw morali ka ɲi ni Assimi bɛ sɔrɔsiw fɛ n'a ta ye faso ko di walahi sɔrɔsi minnu bilara a tun bɛ taga n'u ye kan dɔ de kɔnɔ fɔlɔ k'u hakili sigi u k'u reposer ka ɲa u ma reposer ka ɲa u ye san joli kɛ u bɛ FLA mɔgɔw bolo u bilara hali u ma lafiya hali u ma sinɔgɔ ka ɲa ni fanga ɲinina fanga miɛtɔya bolo hakili tan fanga bolo a ye ala minɛ ka taa walidenw ta k'olu exposer k'olu bɔ Mali télévision sɔrɔ k'olu bila olu ka rebelle dɔgɔya k'olu bila olu ka tila ka taa fɔ k'olu bɛ tila ka taa sigi ka taa o yɔrɔ kelen na n'u bɛ sigi ka taa mun na u bɛ taa fɔ télé la mun na u bɛ taa fɔ télé la a ye tɛ taa an bɛ fɛ k'aw ye Kidali di an bɛ sigi ka taga cɛ ye min ye kuma mun fɔ ne b'a ɲini FLA mɔgɔw fɛ aw kana dimi sɔrɔsi ninnu kɔrɔ Mali sɔrɔsi minnu b'a bolo otage la n b'aw deli ala kama aw kana kojugu k'u la parce que n bɛ n ka sɔrɔsiw fɛ n tɛ fɛ fɛn jugu ka kɛ Mali sɔrɔsiw la walayi n ka laɲini o de walayi n ka laɲini o de n tɛ fɛ kojugu foyi ka kɛ Mali sɔrɔsiw la n b'aw deli ala a n'a kira kama les fronts de libération de l'Azawad, mettez la version française. Je vous prie, ne faites rien contre l'armée malienne. Assimi te a sorasi kola, Assimi ba ka fanga de sauver la. Avec fait de kaira malien na, parce que sorasi munu bora ka kuma, o kunye sorasi toka a fo ko l'armée ba ale ko. C'est aller nyaba yere ka côté de la, ayere naka korola nyebo de la, a nyata la jamana imuna. Américains ka pilote mu échappera Américains ka avion tira Iran ou ka pilote mu ko fla yo échappé ou ma songo bo télé là ou be ku réanimer di ou be ku froquer ou be ku hakili sigi ayta Ukraine Russie ni Ukrainiens be échange de prisonniers ke ite Russie ye ka tout ka prisonnier au bok ma be télé là anga prisonnier mu blara ou flenier ou ba fo ambetla ka sigi ambeta Ukraine amba dota amba botan itu ye ko ke ite Ukraine ne ka sɔrɔsiw bila an bɛ taa Irisiw kama jamana baw b'o de kɛ un pays sérieux cɛ i ka jamanadenw de bɔra sɔrɔsi dɔ de kun minɛlen bɛ otage la ala y'a kɛ olu bilara n'u bilara i b'u bila k'u reposer de a ma se k'u minɛ
ka taga n'u ye k'i bɛ t'u mara k'i bɛ taga n'u ye palais la ka t'u bɔ télévision so la ka tila k'u bila tuguni mɔgɔ minnu y'u minɛ otage la ka tila ka yira tuguni ko u bɛ sigi ka taa o yɔrɔ kelen na nafa jumɛn b'o la nafa jumɛn b'o la nafa jumɛn b'o la nafa foyi t'o la donc k'a fɔ an ɲɛna an ka sabali an ka sabali Assimi tɛ sɔrɔsiw fɛ dɛ n'Assimi bɛ sɔrɔsiw fɛ wallahi a tɛ wuli diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ taga ni mɔgɔ ninnu kɛlɛ e ka mɔgɔ bɛ mɔgɔ bolo e bɛ ka wuli ka avion ta ka t'olu frapper ni e tatɔla frappe kɛra Assimi Goïta karalen don hali Mali sɔrɔsiw bɛ yɔrɔ min Assimi Goïta karalen ka taga frappe kɛ yɔrɔ la ka n ka sɔrɔsiw ni rebelles bɛɛ faga il est capable de tous ces messieurs là i tɛ ka yɔrɔ sɔrɔ n'i bɛ Kidali nɔfɛ wuli i ka sɔrɔsiw bila face à face œil pour œil dent pour dent sɔrɔsiw bila ka taa duguma sira fɛ dɔrɔn i bɛ avion dɔ wuli ka yira maliyɛnw na k'e bɛ baara la parce que an ka sɔrɔsiw minɛli mun bɛ yen dɛ n'olu photo bɛ to ka yira kuma bɛɛ o b'a gêner de o b'a ni kan de a b'a préférer olu ka sa maa tɛ fɛ o ka na cɛ tɛ Mali ko la n ye n kale kuranɛ la cɛ tɛ Mali ko la mais maliyɛn bɛ tila ka ne ka tiɲɛ di ne ma n'aw ma ne ka tiɲɛ sigi ne ma don o kɔrɔ ko ne ye ɲamaden ye ne bɔra kuma la